Malibo bela jeli malinche ani muso demsen alini mabakoro au bisimila Tamtam TV jabaraninka au ka bamana kan kunnafoniya walawalali kene ko nana ka keni bi juma ni o be marsi kalu tile woro samba flan ani mugan alini woro bagorba munu be an bolo koro bi ni o bena walawala ka oda au kuloka ola kuma badaw fle an ka ministre nyama general Abdoulaye Maiga ale ise fa kase Iran la sigide ni o be an ga jamana kono kata tashi blake o ye amina anda do min kono kuma na ko walawala ko da au kuloka o temene ko ka boyno ka keni lakana sabatili an ka jamana konna na bara bilibili o taraka ke min nyoya dira an ka ministre d'état général la Sadio Camara ma ni o ye femi koni an ka fintigila ka jabala kura do ka o jo kitakaw olu fe no amina anda do min kono kuma la ko wala ko da aukluka ka bi kuno foniyo olu kunche dolari million keme fla alini ta alini kono to nyana bonoko o taraka o do femi koni an ka sanu bo sira ko olu fe ni o kera kajulu keren ala min be kinyaba ali marala amina anda do min kono kuma na ko wala ko da aukluka non ne be an bolo koro bi aw ye aw dan kasi Mali jamana denw jara ka u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka fara Irankaw ka u dɛmɛ u ka degun na degun min ni o talen do ka bi u ka ni wagati laban in na ni o bangena u ka diinɛ ɲɛmaaba kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale bɔnɛni na ani na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni anw ka ministre ɲɛmaa ye général la Abdoulaye Maiga ale kɔni wulila ka i senfa kɛrɛnkɛrɛn ka se fɛn min kɔni Irankaw ka lasigiso min bɛ anw fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni lasigiden o ye min na ni a taara sɛgɛnnaw kɛ sɛbɛnna min bɛ tali kɛ tasibila la ale ni dɛmɛ sira ka o ta ka o kɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale tɔgɔya la min na ni a y'a yira k'a fɔ Irankaw ka diinɛ ɲɛmaaba ni an ko o ma ko Ayatollah Ali Khamenei kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale ni tora o gɛlɛya in na an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ni ale ka kumaw ye min bɔra an ka ministre ɲɛmaa ale yɔrɔ la ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Ayatollah ye ko maa min don ko a ni tora fasoko de la ko a ye wulikajɔ belebele kɛ ni ka a ka jamana ka a kɔkɔrɔma don k'a dɛmɛ ni u ka yɛrɛma hɔrɔnya ni u ka hakililajoliw ɲɛ fo ka taa se ani o binni ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin kumaɲɔgɔnya ni nin yeli min taara kɛ an ka ministre ɲɛmaa fɛ ko o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bɛnɲɔgɔnya ale ni hakilinajɛlenw ko o de bɛ Mali ale ni Iran o ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka yira k'a fɔ k'ale bi ko hakilina belebele ko o talen do ka se ka sebaya ka o ta ka o di an ka finitigilakaw ma lakana ko min ni o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni ka o lakana ka o sabati o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni kunun ko alamisa ni o kun bɛ bɛn marisi kalo tile 5 san 2026 ka ye marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sira jolen o taara ka o kɛ ni o bɛ tali kɛ jabala la min kɛra an ka wolomasiri tabaw o tɔgɔyala ka o sigi kitakaw olu fɛ yen nɔ an ka ministre d'état général la Sadio Camara ni ale an ka ministre min ka baara bɛnnen don lakana sabatili ma anw ka jamana kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko o jabalaba min ni an ko o ma ko 35e régiment d'infanterie motorisé de Kita ka yira k'a fɔ ko o ɲɛnamayali bunakun kan ko fɛn min kɔni ye kitakaw olu bɔra kosɛbɛ ni ka dɛmɛni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kita marabolo min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Furiya ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kita marabolo ɲɛmaa ale kɔni ɲɛna ni o ye Dawuda Maiga o ye k'a fɔ ko ni hakilina ɲuman min talen filɛ ni ka o kɛ a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara an ka finitigilakaw u ka baaraw olu taabolo ɲumanw olu kan ale ni walasa fɛn min kɔni ye lakanabaliya min o bɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka u dɛmɛ o kɛlɛ o kɛli ɲuman na ka kɛlɛkɛminɛnw ale ni yɔrɔ joliw ni ka o di u ma u bɛ se ka u ka labɛnw ni ka olu sabati yɔrɔ kofɔlen min na ko nin baara sira in laɲini dɔ ye o ye o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an ka parki d'exposition na Bamako k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kalafili jolen ye o taara ka o kɛ yen nɔ min bangena Maju Sɛnpara la ka ale ta ka ale kɛ CCIM ale kɔni ɲɛmaa ye siɲɛ filanan o la ka kɛ ni maa 200 ale ni 10 ale ni 4 olu ka danaya o kurakurayali la a kan o hukumu kɔnɔna na an ka ministre min ka baara bɛnnen don bayɛlɛmali nasiraw ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka kɛ baara sira minnu ni olu taara ka o kɛ ka sɔrɔ fɛn min kɔni ye kasara o ma kɛ a la ale ni laɲiniko jago o fɛnɛ ma sɔrɔ o ko bunakun kan min na ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkulu kura min ni o sigilen filɛ ni ko o y'a yira k'a fɔ ko maa jolen ma hakilina jolen kɛnyɛrɛ ye cakɛda nasiraw fɛ ko olu sen tala k'a ye o ye a ko bunakun kan ni o dɔw bɛ tali kɛ Seydou Nantoumé fo ka taa se Umaru Ɲangado ale ma k'a fɔ ko olu kɛlen filɛ ka u farali min kɛ ko o bɛ kɛ sababu ye hali bi an ka jamana cakɛdaw la kɛnyɛrɛ ye fara a bɛɛ lajɛlen kan ko fɛn min kɔni ye
o bɛna nafa don sira ka o kɛ an ka jamana ye walasa sɔrɔmuso siraw olu ka se ka yakubaya o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ nin ye kibaruya duman ye ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw olu yiriwali bunakun ka ale ni an ka baarako ni baaradege nasiraw olu fɛ ni o ye madamu Salisɛki ye ale kɔni taara kununko Yirimajɔ zɛrini o dolanci kɛnɛba kan ka kɛ ni baarasira ye mun ni o bɔra Japonkaw olu fɛ yen nɔ ale ni OIT maaw olu yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛna kɛ sababu ye ka sifinnaka maa 100 ale ni 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka baarasira ni ka o di olu ma o maa 100 ale ni maa 20 la ka yira k'a fɔ ko maa 60 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu ye maaw ye minnu ye u sigiyɔrɔ fɔlɔw bila ka kɛ ni kɛlɛ ale degun ye nanzarakan na ni an ko olu ma ko les déplacés internes ka yira k'a fɔ ko o baarasira min ni o talen filɛ k'o kɛ o bɛ bɛn ale ni kelenya ka o sinsin anw ka jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko baaradege min ni o bɛna taa ka kɛ u kunna o bɛna tali kɛ an ka kare kɔnɔnaw ni sirabankanaw olu bɛ se ka dilan cogoya min na ka kɛ ni diɲɛ fɛɛrɛ kuraw ye minnu bɔra Japonkaw olu yɔrɔ la ka na anw ka jamana kɔnɔna na ni an ko o ma ko STEAM o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye Mali kɔnɔna na fɛn min kɔni ye dɛmɛsira o ka ta ka kɛ sifinnakaw ye o ka se ka u yɛrɛ dege baaramisɛn u yɛrɛ caman na ka kɛ ni l'APJ maaw olu yɛrɛ fɛnɛ ka fara ɲɔgɔn kan ye sifinnakaw olu tɔgɔya la walasa jamana sɔrɔmuso siraw olu ka se ka yakubaya ka kɛ ni kɛnyɛrɛye baaraw olu nasiraw fɛ walasa fɛn min kɔni yiriwa kuntagalajan o ka se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Mali sɔrɔmuso sira o dusukun o dɔ ye an ka sanuko olu nasiraw ye o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin ye para ɲɛ kura ye min taara an ka sanuko o nasiraw fɛ kɛɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Canada jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Oroscan Gold ni olu ka baara bɛnnen don sanuko olu nasiraw ma olu ye hakilina ta ka yira k'a fɔ ko u bɛna nafolo kasabi ka o ta ka o don Mali ka sanuko o yakubayali bunakun kan min bɛ taa i jɔ $110 miliyɔn ale ni 19 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la walasa fɛn min kɔni ye yiriwasira o ka ta ka o kɛ an ka sanuko nasiraw fɛ kɛɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ kɛɲɛba marabolo min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko kajole ka kɛ ni o nasiraw ye yala k'a fɔ ko ni o nafolo kasabi ko o taara ka o don ni sanuko o dafɛ ko fɛn min kɔni ye baaraw b'a yira k'a fɔ ko an bɛ se ka min sɔrɔ a la o bɛ taa i jɔ sanulenko 880 ale ni 30 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko nka k'a yira k'a fɔ ko san fɔlɔ o baaraw kɔnɔna na ko min bɛ se ka sɔrɔ o bɛ se ka taa i jɔ sanulenko 90 ale ni 3 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Fekola mara la ko o baaraw olu kɔni nun donna teliya o la nin baarasira min ni o talen filɛ ka o kɛ o bɛna kɛ sababu ye ka Mali ka sanuko fɛn min kɔni jɔyɔrɔ min bɛ an bolo o la ka o jɔyɔrɔ ni ka o sinsin hali bi k'a fɔ ko fɛn min kɔni sanu ye ale bɛ ni jamana ka sɔrɔ siraw ta k'u lajɛ 76 ale ni 6 kuru 100 la ko ale kelen de bɛ i jɔ ni o nasiraw ye ni an bɛ bɔ ni o sanu ye an ka jamana kɔnɔ ka taa ni o ye jamana kɔ kan na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Yani an ka bɔ bi kunnafoniyaw olu nasira fɛ an bɛ taa fɛn min kɔni farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni badenya dolanci ye min taara ka o kɛ Tamtam TV Jabarani ale ni Advance TV Jabarani olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o baaraw taara ka o kɛ kununko alamisa ni o kun bɛ bɛn fɛn min kɔni marisi kalo tile 5 o ma ni a kɛra surafanato olu dunni kɔfɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kaɲa 20 o tɛmɛnen kɔ ni miniti 30 ye k'a fɔ ko miniti 70 dolanci ko o de taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko o donna ka yira k'a fɔ ko dolanci ko ale banna 2 ni bina Advance TV ale ka cɛlu yara la 4 fo ka taa se Tamtam TV Jabarani cɛdenw yɛrɛ fɛnɛ ye wulikajɔ kɛ ka cɛlu yara siɲɛ 4 o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin kɛra badenya dolanci ko fɛn min kɔni tagali o kɛra a la wa seginni yɛrɛ fɛnɛ o bolodalen don ni ala ye sunkalo o ɲuman o tɛmɛ k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko baara ale kɔfɛ k'a fɔ ko nin ye bɛnɲɔgɔnya ni badenya ale ni teriya o de k'a ye k'a fɔ ko ni Jabaraniso 2 ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka dolanci jole dolanci jijalen ka o ta ka o kɛ Advance TV cɛdenw olu kun ma ɲɔgɔn terrain kɔnɔna na nka ka yira k'a fɔ ko Tamtam TV cɛdenw yɛrɛ fɛnɛ u sen ka di togoya min na ko o kɛra sababu ye ni a kɛra 2 ni bi masi ma se masi la o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
wagati ko nasiraw fɛ ka bi kunnafoniyaw ni ka ale kuncɛya an bɛna an da don wagati ye ale ni a togoyaw la ka yira k'a fɔ ko tileganfɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun nata ale kɔnɔna na fɛn min kɔni ye funteni ye ale fanga bɛna bonya kosɛbɛ Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko jamana ye tile bi fɛ bolo fɛ fɛn min kɔni ye tile degere ale bɛna taa i jɔ kuru 32 fo ka taa se 35 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko la an ka jamana camancɛ yan fan fɛ ni an ko o ma ko centre fɛn min kɔni ye funteni degere ale bɛna taa i yɛrɛ sɔrɔ 36 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko la nka ka yira k'a fɔ ko jamana kɔrɔ yan fan fɛ a fanga bɛna bonya yen kosɛbɛ ni an bɛna taa an yɛrɛ sɔrɔ fo 39 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko la sufɛlaw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sumaya ye o na jigin kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa 14 fo ka taa se 20 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bugun caman ko o bɛna taa ka o da dɔgɔkun nata ale kɔnɔna na ni fiɲɛ jalen ni o yɛrɛ fɛnɛ bɛna ci nazarakan na ni an ko o ma ko laramatan ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye funteni ye ale ni fiɲɛ jalan wagatiw ye ko ni o ye an fɛ bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ka se ka i yɛrɛ lakana walasa an ka se ka kisi fiɲɛkolon ale ni banajugu minnu ni olu bɛna o ma ni bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin kan ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to an na an ka jabaranin so fan bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an bɛna kunnafoniyaw ta ka u di aw ma wagatiw ale ni u nataw la an b'a fɔ ko an bɛ sunkalo kɔnɔna na sunkalo latigɛ ko ɲuman ala k'o di ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn wasalam Ramadan Mubarak